ma dinto sango mo were din turuti dintogui. Ma turuti dintola. Ma dinto sango mo were din dintola. Fɛn fɛn bɛ mɔgɔ lafiya so in kɔnɔ o si tɛ kɛ. Ala ye mun dɔn wasara ne tɔnɔnen don sa. Wallahi ne tɔnɔnen don. N'i ko k'i bɛ kuma k'i tɛ mɔgɔ bonya, n'i ko k'i bɛ kuma k'i ma mara. Tɔnɔ min bɛ k'i la, tɔɔrɔ min bɛ k'i la o si tɛ ye. Ne b'a fɛ ka e ɲininka o. Jɔn ni kelen b'a la ka e tɔn ye du in kɔnɔ, e b'a la ka tɔɔrɔ jumɛn de kɛ jɔn ye du in kɔnɔ dɛ? E ka tɔɔrɔ, i ka tɔɔrɔ n'i ka sɔnja n'i ka dusukasi, o de bɛ ne ka so in kɔnɔ yan. Ahan, ne ka tɔɔrɔ, ne ka ɲani, ne ka dusukasi, o de bɛ e kan. E bɛ se ka kelen jumɛn de fɔ ne ye? A bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o bɛɛ de bɛ ne kan. Ni ye jumɛn de kelen kɛ e ye sa? Ne ko, ni ɲɛnajɛbaga tɛ muso bolo, i ni fu bɛɛ ye kelen. Oh, o ɲinan kɛ. Ne ma kɛ yirikuru ye sa? I ye sali bila ka taa mun na? I ye sali bila ka taa mun na? A b'i dimi yɔrɔ min na ne ba a se yen dɔrɔn. A b'i ni ne kan? A b'i ni mun cɛ? Ne ko. A ye mun tiɲɛ i ye? Ne ko. E b'a fɛ sali ka kɛ den sugu jumɛn ye? A bɛ ɲɛna k'anw bɛna den tigɛ tigɛ k'a tobi ka dun de ya? I da bɛ jala la. Ayi, n da bɛ toro de la. E kelen don ka den bila yɛrɛ ma, den ɲɛlen ko lahiya saga. Waati min ka d'a ye a bɛ bɔ, waati min ka d'a ye a bɛ dun, fɛn fɛn ka di den ye a b'a kɛ. E bɛ se ka sali filan jumɛn de fɔ k'a bɛna fɔ sali ɲɔgɔn? Ala ma taa bɔnbɔn duuru la ni musokɔrɔba min ka s'a nɔfɛ. O y'i da sago ye. O y'i da sago ye. Sali ba ma sa, a fa ma sa, a b'a sago de kɛ. A b'a sago de kɛ. I ye den in ta ka taa n'a ye min kama, e de b'a dɔn. N'i taalen don a feere de, n'i taalen don a don a ka dugu suyatɔ de la, i kungo b'i yɛrɛ bolo. Ni kɔni bɛ min f'i ɲɛna, i ka n den ɲini ka na diya, n tɛ kuma caman foyi fɛ. N den ɲini ka na diya. N ka kalo 9 de don, n den ɲini ka na diya, n tɔɔrɔ la. E ka kalo 9, i bɛna o de fɔ ne ye. N ka kalo 9 de don. N ka kalo 9 de don, n den ɲini ka diya, n tɛ kuma caman foyi fɛ. E ka kalo 9. I bɛna kalo 9 ko kuma de fɔ ne ye. O kuma na fo ka jɔ hali a taara k'a fɔ ko mɔgɔ nana. N tɔɔrɔ la sa, n tɔɔrɔ la. I tɛ kuma n lajabara. N tɔɔrɔ la, n lajabara. E ni Ala cɛ sali bɛ nin ni mun de cɛ so in kɔnɔ yan? Aw kun kɔrɔbayara nin ma sa. A bɛ n den ta ka taa n'a ye mun na? Aw kun kɔrɔbayara nin ma? Ne b'a sigi. Aw kun kɔrɔbayara cɛ. N tɛ jigin nin na, mais n kɔni bɛ jigin la. Cɛ ni muso ye kelen ye wa? Ne ko, den wolokun yɛrɛ ye mun de ye diɲɛ kɔnɔ? Mɔgɔ bɛ Ala deli ka den sɔrɔ mun de la? N ka cɛ kuma kamanagan b'i la. N'i ye den ta sini walasa fana k'i ta. Walasa k'i ta sini. Awɔ. Mais ne bɛ e ɲininka, e ni Ala kɛ aw denmuso k'a to nin cogoya la a bɛ se ka jɔn de ta? N'a t'i kɛrɛfɛ a b'i ta cogo di? Den min t'i kɛrɛfɛ o b'i ta cogo di? Cɛ an ka tiɲɛ fɔ sa, an ka tiɲɛ fɔ. N bɛna min fɔ aw ɲɛna. Awɔ. Den mana kɛ cogo cogo, a bɛ tagama ni ne de jamu ye. Awɔ, tiɲɛ don. Ani joli. Ni mako b'i den ɲɛ na ka tɛmɛ e kan. I y'a mɛn den dɛ, i y'a mɛn den, a y'a den dɔ de kɔnɔ. I y'a mɛn den, a y'a den dɔ de kɔnɔ. Wa kana ɲinɛ dɛ, i fana na don. I bolo kana sula ɲɛna dɛ. I bolo kana sula ɲɛna dɛ. I bolo kana sula ɲɛna. Den t'a la dɛ. Ne bɛ taa n ka so dɛ. I ka furumina na den t'a la dɛ. Ka fana bɛ taa n ka so. Bonya ti ko la. Ne ye den de ta. K'a den kɔrɔkɛ ma. Awɔ. Ale fɛ yen denmisɛnninw ka bajan yala in ti ɲɛ ale fɛ yen. Wa ni kɔrɔkɛ den tɛ yen, a fɛn o fɛn bɛ kalan na, nɔ yelen don a bɛɛ ka kalan na. Sabula mara bɛ yen. Mais nin kɛlen don ka den bila a yɛrɛ ma, ale yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ mara kuma di den ma. O ti fɔ tan o. Ne tɛ so kɔnɔ. Ne bɛ taa ɲini de ka na, ale ni denmuso in de bɛ so kɔnɔ. E de ka ɲi ka den mara, e de ka ɲi ka den don sira ɲɛnama fɛ. O si tɛ ne ɲɛ sira la. Awɔ, e k'i makun sa, a bɛ nɔgɔya. A bɛ na, e k'i makun. Sali ka nali tɛ. Sali ka nali tɛ. Sali filɛ so in kɔfɛ, n kɔnɔ n bɛ sali ta ka na d'i ma sisan. Sali tɛ. N b'a ta sisan sa. E k'i dusu da. E yɛrɛ ka nin da i ɲɛkɔrɔ ka nin lajɛ. I kasira fo k'i kan minɛ. O tuma n'e kan minɛra o de bɛna sali la na. Ou bien e hakili la ko kasi de bɛna sali la na. N tɔɔrɔ la sa. Ayi sa, kɔnɔ n'o fɔ sa. E bɛ se k'o fɔ cogo di k'i tɔɔrɔ la? Ni sali taali digilen bɛ mɔgɔ la bi, a taali ma digi mɔgɔ la ka ne bɔ. E den kelen ni Ala. Aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, n ko sali de b'aw ɲɛnajɛ. A tɛ. Sali bɛ taa cogo di? O tuma jɔn de bɛna aw ɲɛnajɛ? Ka subaga den ta ka na daga bila n dala yan.
Nga su mandi nga kile mandi kan toron ci so kono. Amo bila ka taa. Su baka den ya be ya. O ma taa? A be ya. Ti bolo bon kono kan. Ne de la ka mun fe yana. Ko den bi ka so ci tunu la yaro. A binto de flè bogo bogo. Ite shi bon tege kono. A binto flè bogo bogo. Woni ya sege sege. Ama bo village de la kana. Nunu bi mi don wallahi duguba kono mo ko ta don. Ni ya nye kelen komi abi ko kila min tani siye. Na e kelen komi me nye den bi sababo nyere la. Mi fana bi do suya la kama. An sigi ka. Ah, ora koni bi o le bi lafiya. An sigi an la. Ora bi lafiya de. Allahu akbar. Ibi ne ko en keni feredi. Ni salimana. Ni salimana. Nyen kale ala la ka bonga kalima me ko yira ni deni na so ngono ya. Ba yira like aba ye ko masaka sura fa. O yira la folo o ko fe sadika sura kana. Ire fene. Kan dinta ga bonkoro. Ire kamana maga muso dengere ni ala. Che manta kan dinta ga bonkoro. Dengere mbani ala che. Ha? Ko to kuma fo. Che ni ga gele. Ko ne de to fo mene. Ne to kuma fo. Binta eni ala na kira che e ba fo kebili du samuna. Ha? O ko etini ko yin. Binta. Ikasaki flè. Ne saliko bi sebema. Wuli ka taga no fe. Nta be ka toronga du ngono. Jara wala ifilila. Nta be ka toronga du ngono de. Yeni. Jara. Yeni ye Fatu. Binta ne la me. Sibiri ga jatori no wan tata. Abana. Hakili bode ma sibiri ka jan toru no ngoi tata wa kanata. Ni tote saliko e. Saliko teni. Ni tote saliko e. Wallahi Fatu ni tote saliko e. Nyama, pai. Kame ya, isigia. Kame! Ala je kuma bisira. Isigi. Subaka. Ina na mi kama. Yo nyana bo. Me ite dede. Ibaro kie muso dafale ne ya. Inya lembona. Subaka. Kana sama. Ala jugu. Kana sama sa. Kana sama. Ni deni te here sorode. Fatu ni deni te here sorode. Mune e bla sali kasalige, mune e bla kasalige ka bodugo. E bi fa kasalige sigi orali ta. E ko ba ko tete ko sali ta de. Fatu sali jo sigoro. Ne binta sigoro. Ne binta dare wo de fe. E ne binta dare de fe afili. Kana sama. Ni deni te here. Mbe koda ninka. Ne chebe ne gen e kama. Fini ne chebe ne gen e kama. Fini ne chebe ne gen e kama. Iye bona subaka ala jugu. Fo kesa. Alle jara temeto etse kinyele ka fle tuguni. Mena mike la bi. Mena mike la bi. Wo jara e fadi. Jara Tine munke. Alibia. Munke. Kama nega salini tara ka bonkoro. Kama nchenga sagi bla konata. Iye munke alibia. Binta o. Munke. Jara ko ke dino wa do ke dino. Ha? Fase wa base. Mu balima ya juru dai. Fa ka nne na sunguru ye. Ye demseni ye, te demseni ye. Ete demseni ye. E bi mi do mo ko shitado. Tanti wallahi ce to ti ce wallahi. Ne ka galotike. Fili Fatu ne galotike. Kini tikala kena. Wallahi kini tikala kena. Ai kanoke. Fatu. La ilaha. Ne galotike. Abana o. Anya bi mi na enye bola o. E ka unu no tan toroble o. Me sine ni kube da du ngona fe me ekute. Ai binta ai kanoke binta kanoke. Kanoke. Galaka nyinu de inaje. Ibi yele chena. Ibi ko saka bare iklim lek ga barake. Ibi ni bla mina o fenkele bidoro o je wuli bare. Na klele ka barale ba bla ka tani fi abta barake. Na klele o duka ne ka barala ba bla ka tani si ngom so fi abo ka fi noko. Sine ni kube da nukutita. Ala wuli. Iko wuli. Telia. Iko na kalata. Kita ta tani ni bulu tani ni bulu. Ata. Ni le ka de ka mine mine. Ai. Ta chiene marbati ka fle. Ngoki. Ala je. Me bone jiginde ngono fa. Binta ni ma wuli kicho. Ni ma wuli kicho wallahi mi ka so kicho la de. Kamine ko na mai de. Binta chebi baka nu ka tla ka den kana amale afo ti chela. Ni ma wuli kicho. Ni nyentila de.
parce que ne ɲɛ b'i tatɔla de la. Mais poison di jarama. Joma a fɔ safurula ye. Ale tɛ nin kɛ k'a lakale. Ayi a t'a kɛ k'a lakale. A t'o kun bɔ koyi. O kun i fɛrɛ banna ka so bɛɛ la. N'i y'o kɛ i b'i ka diɲɛtigɛ tiɲɛ k'i den ka diɲɛ tiɲɛ. Wuli k'i jɔ. Hali su dugu tila fɛ k'a la wuli a ka taa ji bɔ kɔlɔn na. Ne tatɔ don. Fili ko tɛ yan. Jɔn ko k'i ka na. Jɔn de ko k'e ka na.